Yala nin ye dabali de aw b'a fɔ tiɲɛ de ma ko dabali? Yala nin ye dabali de ye wa? Wala yuflihu sahirun. Awa, dabalikɛlaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ, gaɲɛ t'u ye, u t'u ka laɲini sɔrɔ. U bɛ siran min na, u tɛ kisi a la. Dabalikɛla bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ, dabalikɛla, i bɛ min ɲini Ala fɛ, i ka ɲini fɛ, i t'a sɔrɔ. I bɛ siran min ɲɛ dɛ, Ala b'o de k'i la. Dabalikɛla, lagara min ka di ye, i t'a sɔrɔ kiyama kɛnɛ kan. I bɛ siran min ɲɛ lagara, o de b'i sɔrɔ. Falaha kɔrɔ ye nin de. Falaha ye de min ka di ye k'a sɔrɔ, i bɛ jɔrɔ min na k'a kisi a ma. Awa, dabalikɛla, o t'a ye a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Wala yuflihu sahiruna, dabalikɛlaw kɔni tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ, u tɛ gaɲɛ yɔrɔ si. Ah. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين. قالوا، Firawuna n'a ka jama ko Musa ma: أجئتنا Musa, e nana anw ma de wa? لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا. E nana an ma de pour k'an ko di k'an yɛlɛma ka bɔ fɛn kan an y'an faw sɔrɔ min kan? Ça fait e nana de ko anw yɛlɛma k'an bɔ fɛn kan an y'an faw sɔrɔ min kan. E nana pour k'an yɛlɛma ka bɔ de kan, e ni Haruna, aw na ko ɲɔ de. وتكون لكما الكبرياء في الأرض, kɔrɔta ani maabaya, aw n'o sɔrɔ dugukolo kan an kan. Aw na ko ɲɔ de. Aw balima, hali bi jamanaw kɔnɔ, duguw kɔnɔ, ni mɔgɔ min ni tiɲɛ nana, minnu bɛ dugu kɔnɔ, ni setigiw de don, nɛɛmatigiw de don, minnu bɛ dugu kɔnɔ, n'olu de ye ɲɛ jɔyɔrɔtigiw ye, u b'a miiri de ko tiɲɛtigi ko i b'a fɛ k'olu ka palasiw de minɛ i la. Hali bi, n'i y'a ye jamana kɔnɔ, setigiw tɛ se ka kɛ tiɲɛtigi fɛ abada. Jɔyɔrɔbatigiw, إلا من رحم ربي, ni kelen kelenw tɛ, u tɛ se ka kɛ tiɲɛtigi fɛ abada, parce que olu ɲana tiɲɛtigi, i b'a fɛ ka tiɲɛ min fɔ, n'a sabatira, a jɛnsɛra, e min y'a fɔ, bɛɛ bɛ tugu o de kɔ. Mɔgɔw b'olu kɛ kɔfɛ mɔgɔw ye. O de y'a to u bɛ tiɲɛ kɛlɛ. Firawuna ka mɔgɔw filɛ ko o de fɔ Musa ye ko ye safe e ni Haruna, aw na أجئتنا, aw nana an ma de wa? لتلفتنا, pour kan yɛlɛma, عما وجدنا عليه آباءنا, an faw y'an sɔrɔ min kan, aw nana kan yɛlɛma o de kan, pour min ye kɔrɔta ye, aw fila n'o sɔrɔ dugukolo kan yan, anw tɔw n'a kɛ kɔfɛmɔgɔw ye. Aw na kun o de ya. Donc n balima, ko fila filɛ n'u bɛ hadamaden dusukun kɔnɔ, i ka kanda sɔrɔ foyi man gɛlɛn n'a ye. Fɔlɔ ye mun ye? Fa kɔrɔsira bato, u b'a fɔ min ma التعصب المذموم ou bien تقليد الأعمى. An y'a an mɔkɛw sɔrɔ nin de kan, an y'an fakɔrɔ sɔrɔ nin de kan, an y'an ka mɔgɔ fɔlɔ sɔrɔ nin de kan. Balima, hadamaden, hadamaden nin jogo min filɛ ni lahala min filɛ nin ye, depuis gale dɔnnikɛbaw y'a yira fulankafoya sababu dugukolo kan, bidiya sababu dugukolo kan, التعصب تقليد الأعمى, o de nana ni bidiyaw ye dugukolo kan. Fulankafoya min bɛ dugukolo kan dɛ, bidiya minnu bɛ dugukolo kan dɛ, an y'an faw sɔrɔ nin de kan, an y'an mɔkɛ sɔrɔ nin de kan, a sababu dɔ ye o de ye. A sababu belebele bidiyaw dugukolo kan, sababu belebeleba y'o de ka mɔgɔ sɔrɔ fɛn dɔ ka de fakɔrɔ sira, mɔkɛ sira bato ka supporter ka tugu ko i tɛ tiɲɛ ɲini a kɔnɔ. Nin de kɛra sababu ye ka fulankafoya don diina kɔnɔ, nin de kɛra sababu ye ka bidiya don diina kɔnɔ. Kelen. A filanan, jɔyɔrɔ kanu, jɔyɔrɔ kanu, kɔrɔta kanu, o fana kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman kumantiya tiɲɛ tali ma. Tiɲɛ n'ale jamanaw kɔnɔ, tiɲɛ n'ale duguw kɔnɔ, tiɲɛ n'ale misiriw kɔnɔ, min ye mɔgɔ bali k'a mina. Ayiwa, a sababu fila belebeleba filɛ: supporteriya galon kan, o bɛ kɛ sababu ka don hadamaden ni tiɲɛ cɛ. I tɛ tiɲɛ ye, i tɛ se ka tugu a kɔ, supporteriya kɛlɛ. Filanan, tɔgɔ kanu, jɔyɔrɔ kanu, kɔrɔta kanu. O bɛ kɛ sababu ye ka don hadamaden ni tiɲɛ cɛ. I tɛ se ka tiɲɛ ye, hali n'i y'a ye, i dusukun tɛ se ka ta, parce que e ɲa na n'i tugura tiɲɛ kɔ dɔrɔn, e ye tiɲɛ ta dɔrɔn, e kɛra kɔfɛmɔgɔ ye. E ka jɔyɔrɔ n'i ka ɲɛmaaya n'i ka maabaya min b'i bolo dɔrɔn, a bɛ minɛ i la. Donc Firawuna n'a ka jama ye nin de fɔ. O ma nahanu, u ko nin kosɔn, o ma nahanu lakuma bimuminina. Ayiwa, an tɛ da aw fila la, an tɛ da aw fila la dɛ. Awa, aw nana de pour ka anw bɔ an fakɔrɔw ka sira kan. Aw nana de k'an bɔ an ka fakɔrɔ sira kan, an ka tugu aw kɔ pour aw na ɲɛmaya ni maabaya sɔrɔ dugukolo kan k'an to. Ayiwa, an tɛ da aw fila la. Ayiwa, Firawuna n'a ka jama, sababu mun y'i bali tiɲɛ tali ma? Filɛ dɛ, fila fila fɔra yan: supporteriya, fakɔrɔ sira bato kɛlɛ. Filanan, jɔyɔrɔ kanu.